bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaliw laboratoire de santéw agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi alamisa donba in na sa an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun tɛmɛnen y'a sɔrɔ an bɛ san 3 ani 40 la an bɛ sangaw fo bi an bɛ Bamakɔ ɲarelakaw turelakaw darabelakaw tawatilakaw an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn dɔgɔkun in an bɛ se k'a fɔ a ko kɛra koba damadɔw ye keba ninnu ka dugu a ye san sɔrɔ fɔlɔ an tɛ san nana segu dɛ an kɔni an yɛrɛ bɛna san feereli daminɛ mɔgɔw ma fana y'aw ye san sɔrɔ ka ye san sɔrɔ a ye dɔ sɔrɔ ka ye ma fɛn sɔrɔ an bɛna dɔ feere aw fana ma n bɛ durula feere aw ma ka filala feere dɔrɔmɛla feere kita ma nin waati in na armée ale bɛ wulikajɔ caman na fɛɛrɛ kuraw fana tigɛlen don nka u bɛ n'a ta fanw fɛ bingalikɛla ninnu banbanciw b'u sɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kucalakaw fɛ u binna yenkaw ka pɔstu kan olomasiri taba kelen ni tora o la o fana kɛrɛfɛ fana an y'a ye k'a fɔ min ye bɛnkanikaw fɛ yen maa ni kɔni ma t'o la nka tiɲɛni bolominɛw tiɲɛni o barika bonyana kosɛbɛ armée yɛrɛ ye lajɛ kɛ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo n'o ye dugukoloko ye u bɛna na o sigi sen kan kunun ni kunnasini wolomasiri tabaw ye wulikajɔ caman kɛ bamanciwalen jugawale kɛbaga caman fana olu bɔnɛna u ni na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sa an bɛ se k'a fɔ fana min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw la kuma kelen min bɛ taa ni ka segin la bɛɛ nɛn kan bɛɛ b'a kuma la bi o ye parti politiques ka ciliko ye a kuma daminɛ ni sisan cɛ an m'a mɛn ɲɛmaaw da k'u ko k'u bɛna parti ci parti politiques olu yɛrɛ bɛ ko ninnu cɛ ma u ka mɔgɔw bɛ CNT la u ka mɔgɔw bɛ gouvernement na u bɛ jɔyɔrɔba fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ u b'a bɛɛ la peut-être que u fana sɔminen don ko dɔ la
Nga me min fɔ mɔgɔw ye Fala ye. An bɛ fantan kuma min fɔ mɔgɔw ye. Politiki kuma ka ɲi politiki mɔgɔw da. Politiki wulikajɔ ka ɲi politiki mɔgɔw la. Politiki jɔyɔrɔ ɲini ka ɲi politiki mɔgɔw la cogo min a baari ta u k'u jija u ka ɲɛ u la sen. Nin waati laban in na an ye min lakɔlɔsi n'an b'o fɔ an somaw ye, n'an b'o fɔ an kɔrɔmusow ye, an b'o fɔ an balimamusow ye, an b'o fɔ an denmusow ye, an b'o fɔ an dɔgɔninw ye, a ye to aw ka so. A ye to aw ka so. Munna? Fala ye diɲɛ misali de ye. Musa bin kɛlɛ kɛra anw ɲɛna yan. An terikɛ dɔw fatura halisa mɔgɔ t'u su yɔrɔ dɔn. Maa caman degunna Bamakɔ kɔnɔna yan. Ni waati laban na mun nana sɔrɔ ka fɔ an ye ko fataw de tun bɛ Bamakɔ kare kɔnɔnaw la ko minnu taara suyɛni kɛ. Maa minnu y'o kuma fɔ Fala ye olu kelenw ni maa minnu tun bɛ kɛlɛ la olu de filɛ nin ye bi tuguni ka n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko démocratie ko partiw kana ci. Yɛrɛmakaran kɛlɛ a y'aw denw minɛ a y'aw limanaw minɛ a ye kuma ka sokɔnɔmɔgɔw fɛ. Fala ye su kɛnɛ minnu dalen don hali n'u ma taa fɔlɔ o ye M5 mɔgɔw ye. A ye jɔnni ye ka kala don i ɲin na ka kɛlɛ kɛ n'a ko ye. A ye jɔnni ye ka wuli ka jɔ kɛ ko ka se ka u ka hakɛw dafa. A ye jɔnni ye ka u magɛn. A bɛɛ ye dala kuma ni politiki fɛɛrɛ ko jɔlen kelen a ma se ka ta ka ɲɛsin u ma wa a dɔw n'u ka balo bɛ ɲɔgɔn na a dɔw n'u ka pansement bɛ ɲɔgɔn na. Fala ye o kɛra an bɛɛ ɲɛna yan an y'o ye. Kɔrɔlen ka kɛ k'i m'o mɛn mais min kɛra kɔsa in na i y'o ye Fala ye. Donc n'u wulila ko la a ye dan a ko la a filɛli ma. A k'aw ka denmisɛnw gɛrɛ aw yɛrɛ la. Sin dabɔ sinako kuma min b'a la ye. N da nɔrɔkɔra sin na n da ma nɔrɔkɔ sin na. E de bɛ sin yɔrɔ dɔn. E de b'a dɔn sin ye min ye. Denmisɛnninw a ye to aw ka so. An balimaw ko minnu daminɛtɔ filɛ a y'aw yɛrɛ minɛ a kow la a k'aw sen bɔ a la a k'u to ɲɔgɔn na. N'a banna tuma min an na tɛmɛ n'an ka kow ye. Sabula anw ɲɛ bɛ min na maa bɛ se k'a fɔ ko IBK tile la IBK ye M5 mɔgɔw to ka bɔlɔn minɛ. Madala ni sɔrɔdasi ninnu bɛna sɔgɔma sabula an y'a mɛn su in na ko palais de la culture kun kan ka di Karido meeting la o bɔra a ma Fala ye. Yɔrɔ wɛrɛw ɲinina olu fana ma sɔrɔ. Fɛɛrɛ mun bɛ sen na a laban ye min ye o ye ka boli ɲɔgɔn kɔ kare kɔnɔ. Ala k'a n'a cɛ janya. Maa minnu bɛ k'a ko lɔgɔ don k'a ko ɲaga a caman dalen don kɔ kan. U fa ti yan u ba ti yan u ka foyi ti yan a tɛ foyi tiɲɛ u ye. Aw minnu bɛ yan n'aw dɛsɛra ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ ka kuma kɛ ale ni a y'a to maaw bɛ bɛn ni fitinin min kɔnɔna na u ka t'o kɔnɔ. Fala i t'a dɔn ko ni nin ko ninnu wulila k'a ka jugu fo n'e ko k'i bɛ bɔ yan sa ko ka t'i ka so. N'i taara sɔrɔ kabakuru kɛr'u bɛ sen na i tɛ se ka taa. N'i bɛ t'i ka nasɔngɔ ɲini i tɛ se ka taa. Bi dun ne ɲɛ bɛ min na Fala ye. Maliyɛnw bɛ bɔ de ni dugu jɛra u bɛ t'u ka dayirimɛ de ɲini ka t'u ka baara kɛ ka segin ka n'u ka so. A tɔ si nege t'u la tuguni. Mɔgɔw ye ko caman faamu dɛ. N bɛ sa i nɔfɛ o caman sara ma a ma t'u nɔfɛ dɛ. An ka hakili to an yɛrɛ la. Kojugu kan ka kɛ maa karamɔgɔ ye. Ko minnu kɛra ka tɛmɛ fɛn minnu tɛmɛna an ye kow kɛcogo ye cogo min a fasojɔ ko bɛ ka dɔgɔya dɛ. A yɛrɛ ɲini ko a tɔgɔ ɲini ko a jɔyɔrɔ ko a yɛrɛmakaran ko o de ka ca. Fala e bɛ se k'a faamu cogo di ko démocratie fanga sigilen u yɛrɛ ka fɔla ka kala ta k'a sigi aw ka wuli aw yɛrɛ démocratie mɔgɔw k'o fanga firi o ka taa wolo ko la o kana aw tɛgɛ ko ka bɔ a la fo sisan ko k'a fɔ ko ka aw tunu aw yɛrɛ t'aw yɛrɛ ɲininka aw ye mun kɛ. Yɛrɛ ɲiniboli ni kɔnɔna juguya ti bɛn koyi. Partout ka nin sɔrɔli Fala ye e k'a fɔ sini dɔrɔn ko élection bɛ yen i bɛ fili ninnu ma sisan. K'u ka jɛ dɔrɔn ka mɔgɔ kelen ta o ka kɛ cɛbɔ ye tɔw ɲɛma u tɛ sɔn. Bɛɛ bɛna kan bɔ yan i bɛna ye i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna yan. Donc an ka togoda mɔgɔw an ka sigida mɔgɔw an ka kabila mɔgɔw an ka dugukɔnɔ mɔgɔw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la. Fɛn min daminɛtɔ filɛ aw ka kɛlɛ tɛ bi aw ka kɛlɛ tɛ sini. A foyi tɛ se aw ma n'o y'a sɔrɔ hɛrɛ ɲini don
degun mun b'a aw kan bi aw yɛrɛ de b'o dɔn n'o y'a sɔrɔ lafiya ɲini don lafiya min n'aw bɛ k'o ɲini aw mɛnna ɲini na aw de b'o sɔrɔ cogo dɔn aw ka bɔ de wa basigi ni lafiya kɔnɔ ka taa aw ka baarakɛyɔrɔ ka taa aw ka dayirimɛ ɲini ka segin ka na aw ka so de wa aw ka taa aw kun dɔ don ko la komi aw t'a daminɛ yɔrɔ dɔn aw t'a ban yɔrɔ dɔn a bɛ taa wolo min na aw t'o dɔn k'aw nɛgɛn tuguni anw ta ye fasoko ye anw ta tɛ fasoko ye an bɛ fɛ a ka kɛ tan ninnu bɛ nin de nɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi koyi o ye ne jamana basigilen don jamana bɛ sen kelen kan o wulikajɔ bɛ se ka kɛ o ye démocratie kɛlɛ o bɛ se ka faamu nka hali o yɛrɛ o wolola min na yan an y'o fana ye koyi maa fɔlɔ minnu ye politikimɔgɔw minɛ k'u bila kaso la démocratie tile la sɔrɔdasiw tɛ dɛ ale démocratie kelenw don maa minnu ye ɲɔgɔn kumaniya ka sow jɔ ka duw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw m'olu jɔ dɛ an kɔni bɛ se ka min fɔ o ye nin ye maaw k'u hakili to yɛrɛ la a ko caman kɛra a wolola min na bɛɛ y'a ye wa an ka hɛrɛ bɛ mun na bi an k'a to jamana in ka suma a ka basigi degun minnu bɛ yen an ka jɛ ka fura ɲini olu la ni hakili ye an kana an yɛrɛ yira diɲɛ na tuguni dɔ b'an dala an ma tilo la an kana taa dɔwɛrɛ ɲini ka na fara a kan koyi min ni min bɛ ka kɛ n'i ko ala deliden mɔ ka go n'a sara i ni keba an ka kuma tiɲɛ fɔ kɛ waati min na Ibeka ka fanga binna an bɛ taa boulevard la mun bɛ fɔ non an ka ko bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ sisan o mɔgɔ joli bɛ k'o ka ko ɲɛnabɔra ni min ma fara olu tigi ka gɛlɛya kan i ma ɲɛ sɔrɔ dɔ la o ferekeli wɛrɛ i bɛ t'i yɛrɛ don ferekeli wɛrɛ la wa o bɛ taa wolo min na i b'o fana dɔn an bɛ se k'an si kɛ k'a to la ten kudayi taga ɲɛ tɛ sɔrɔ sɛnɛko kuma tɛ fɔ baloko kuma tɛ fɔ kalanko kuma tɛ fɔ tilennayako kuma tɛ fɔ an k'a lajɛ an k'an poro ɲɔgɔn kan koyi a sumalen min bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o ka fisa an ka fɔ an b'a goloba tuguni fɛn fɛn filɛ nin ye mankanci la a kunnana na a si tɛ si kɔngɔ la dɛ n bɛ tile o de fɔ denmisɛnninw ɲɛna e bɛ Facebook kan don o don e bɛ TikTok kan WhatsApp connection wari b'e bolo e tɛ baara la e tɛ foyi la e tɛ jɔyɔrɔ la e bɛ se k'o kɛ cogo o kuma e jɛnɛmori ya e b'o wari bɔ min baara t'e bolo telefɔni 2 b'e bolo jakarita 1 b'e bolo e bɛ gɛrɛn na don o don e kolen jɛlen palen o kuma e bɛ mun baara kɛ e b'o sɔrɔ cogo di su in na an bɛ fɛ ka nin fɔ mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ senna Bamakɔ kɔnɔna na yan a lawulilen don min kama ala k'an n'a cɛ janya an ka jamana ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔn tɛ an fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo an ka sigi an ka kuma n'an sigira o n'an sɔnna bi o an na sigi ka kuma an ma sɔn bi o an na sigi ka kuma gɛlɛya kɛra cogo o cogo a laban ye sigi ka kuma ye o ɲuman ye min ye fɛn minnu bɛ sen na ne yɛrɛ ma min faamuya fala ye parti ba fɛn bɛ mankan na bɛɛ ka mɔgɔ bɛ CNT la jɔyɔrɔba in bɛɛ b'ale olu de fana bolo o b'a fɔ an ka mun de kɛ sisan kɔsa in na a fɔra ko parti politigiw ka sɛbɛn dɔ bɔra cour suprême na fala ye parti 390 b'an fɛ yan parti 40 k'olu dɔrɔn de ka sɛbɛn ka ɲi o 40 fana na 19 o de 19 fana na 3 dɔrɔn de bɛ wari bɛ mun bolo bi e bɛ se k'o faamu cogo di aw ye san joli k'aw bɛ miliyariw cɛ ka k'aw kun yan parti kɔnɔdenw yɛrɛ kan ka ɲininkali dɔ kɛ o aw ka parti wariko kuma delila ka fɔ aw ɲɛna a delila ka fɔ aw ɲɛna aw n'aw sigi gouvernement ye nin wari in di parti ma an bɛna a kɛ tan an bɛna a don tan o delila ka kɛ aw fɛ yen fɔlɔ wa lisi i tɔgɔ ka kɛ lisi ka fala ye ka kɛ cɛbɔ ye n'i ma miliyɔn bɔ i tɛ lisi sɔrɔ ni e ye miliyɔn bɔ o tuma e bɛ taa mun de ɲini ala ma hinɛna Bakari Dosolo Tarawele la chambre de commerce élection dɔ senfɛ a ko an ma ko n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye ka misi kɛ tɔnɔ ye a bɛ fɛn nɔfɛ ba kɔnɔ min tɛ jɛgɛ ye dɛ tumu nogo min bɛ don jɛgɛ dolenkisɛ la ko n'i ye mɔgɔ min ye ka misi kɛ o ye keba o tɛ jɛgɛ nɔfɛ dɛ o bɛ sɔn ka jɛgɛ dɔrɔn ɲini ala ka hakili ɲuman d'an ma su in na anw b'a fɛ ka nin ɲɛbila kuma in fɔ Isaka Traoré professeur
ameno fils premier ale ale de b'an bolo su in na fala an bɛ t'e fan fɛ yanni an ka jinin sɔrɔ ka min. زهورهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe ngo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be froko chenyi ngono ninga seba sanvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mai bande gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fɛn fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min bawo ni alamɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi su in na baabu bɛna tali kɛ mali kɔnɔ kumaw la min ye IS ye an na dɔ fɔ o la Algérie ni Mali ni Algérie ni IS ko bɛ cogo min an na dɔ fɔ o fana na maa min n'an y'o wele su in na sa o ye professeur Isiaka Traoré nka n'i b'a fɛ k'a ye n'i b'a fɔ Ameno fils premier i t'a ye professeur i ni su. An b'a i ni su. An tɛna baro kɛ ni Ameno fils ye. O ka di i la. O bɛ sɔn ka diya ye. O de ka di n dɔnnen don n'o tɔgɔ de ye. I dɔnnen don n'o de ye. Ayiwa an b'i fo i nana an ka kɛnɛ kɔnɔna na bi su in na yaasa ka se ka na baabu k'an fɛ kuma tɛ jamanajɔ ko don. Nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ politiki ko kuma ale cayalen don Mali kɔnɔ. Gouvernement ale tun ye sɛbɛn dɔ ta k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sɛbɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko parti ka charte ale lakurakurali hukumu kɔnɔna na parti politikiw kun ɲininkara k'u k'u ka fɛɛrɛw fɔli senfɛ u ye laɲiniw kɛ gouvernement o laɲini bɛɛ nɛgɛmɔ ko fasodenw ko k'o dayira olu la olu k'u ta n'u bila fɔ o la nka nin waati in na parti politikiw yanni baara yɛrɛ ka daminɛ olu bɔra ka nkamu kɛ k'u bɛ fɛ ka partiw ci professeur nin ko min filɛ nin ye e dɔnko b'a la wa i bɛ dɔ kalama a ko la wa ubiyɛn i fana y'a ye ko mɔgɔ tɔw bɛ k'a ye cogo min de ye. Ne fana y'a ye yanni n ka don kuma na n b'aw ka auditeurs n'aw lamɛnbagaw bɛɛ fo. O diyara n ye. Ka e yɛrɛ fo e bɛ faso jɔ baara min na ne fana y'a mɛn médiaw kan i n'a fɔ e bɛ k'a fɔ cogo min na mais ne fɛ an ka problème tɛ parti ko ye Mali ka problème tɛ ɲɛmɔgɔ ko ye Mali ka problème tɛ cɛkɔrɔba ou bien denmisɛnnin ko ye donc an fɛ yɛrɛ parti yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ parti si ma maa si bali ni waati in na ka ko dɔ kɛ donc n'i y'a ye an b'o hukumu kɔnɔ c'est que population yɛrɛ de. N bɛ fɛ k'a faamuya parti si ma maa si bali ka ko dɔ kɛ cogo di. N bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn population yɛrɛ ma sɔn partiw ye. An bɛ yɔrɔ min na. Maaw dun bɛ bɔ ka taa kala ta u ye ka député jɔyɔrɔ ni maire jɔyɔrɔw d'u ma ani président jɔyɔrɔ. Mais n b'o fɔ ka da min kan président sigi parti dɔ b'a fɔ k'u ka taa nin ta bon a ka parti militant yɛrɛ tɛ taa o tigi ta. Parti yɛrɛ b'a ka cɛbɔ yira mais maa bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta k'o de ka d'u ye. K'o ka d'u ye. Min tɛ parti ka cɛbɔ ye. E b'o faamuya cogo di. Mais pour que mɔgɔw bɛ bɔ législative ni municipal la parce que o ye élection de proximité de ye o ye mɔgɔ ko de ye donc o de la u bɛ taa kala ta u ka maaw ye n'o tɛ ne fɛ
parti définition ye min ye parti mɔgɔ minnu nana ni démocratie ye an fɛ parti bɛ kan ka kɛ cogo min na o kɛcogo tɛ o partiw tɛ o ye an fɛ kɛcogo jumɛn ye bon an bɛ se ka misali dɔ ta i n'a fɔ Sénégal PASTEF ye parti min ye parti tɔndenw yɛrɛ de bɛ u ka wariw bɔ ka don parti la ni parti ye décision min ta u bɛ tugu parti ka ligne politique de kan o de ye parti politique ye ne fɛ donc ni jamana jɔ fana sera comme ANC bɛ cogo min na Afrique du Sud voilà ne fɛ parti kan ka kɛ tan de mais Mali la ani farafinna jamana caman na an ka partiw ma sigi tan donc o de la ne ko parti tɛ Mali la parti ma maa si bali ka fɛn kɛ parce que mɔgɔ tigɛlen don partiw yɛrɛ la donc o de la ne fɛ nin waati in na gɛlɛya b'an da la min ka girin ni nin bɛɛ ye an kan ka ɲɛsin minnu ma donc nin waati in na an kan ka nin kuma ninnu sonsoro k'a lajɛ an ka autorité bɛ to k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ to k'a fɔ k'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais o tɛ k'a yira n na an kan ka don da min fɛ ka bɔ da min fɛ donc o de kan ka o vision de kan ka yira jamana kɔnɔdenw na o ka da yira an na sa o ka da yira n na an bɛna don da min fɛ ka bɔ da min fɛ ka bɔ da min fɛ ka kɛ de telle sorte que maliyɛn fanba Mali parce que maliyɛn bɛɛ tɛna se ka don o da fɛ mais maliyɛn fanba ka kɛ o vision in kɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ka bon donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko ne yɛrɛ kɔni bɛ ka n dala tiɲɛ partout ka sɛbɛnko kuma in na de wa ou bien gouvernement fana bɛ ka temps perdu de bon ne fɛ bon parce que Grand Maya bɛna hakili jagabɔ kɛ nin fɛn in na an bɛ k'an ka communiqué dɔ labɛn ka a bɛna bɔ nin tile filanin na bon mais n bɛ kuma min fɔ yan ne tɔgɔ n b'a fɔ n tɔgɔ de la n t'a fɔ Grand Maya tɔgɔ la parce que bon ne fɛ vraiment an bɛ waati min na bon problème wɛrɛw b'an da la min tɛ nin ye quoi donc an yɛrɛ bɛna an da maga o la Algérie problème bɛ yen an attaquelen don fan bɛɛ AES problème bɛ yen sɔrɔ problème bɛ yen économie problème bɛ yen insécurité bɛ yen bon donc o de ye an kan ka attaquer ninnu de la mais Aminu Fils n'i ye a jateminɛ parti politique ninnu tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nka tile fila in na 100 wulila k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛn bɛɛ kɛ u yɛrɛ b'a la k'u bɛna meeting kɛ a fɔra sisan k'u ma salle sɔrɔ bon mais a bɛ fɔ min instinct de survie de don n'i bɛ fɛ ka si latunu n bɛ n fasa ja n bɛ fasa ja o c'est normal donc mais ne fɛ ni nin kuma tun ma wuli partout tun bɛ yan o kama tun bɛ to yen ten o tun bɛ to tan baara an bɛ tɛmɛ n'an ka baara ye donc gouvernement tun kan k'o to yen an ka tɛmɛ n'an ka baara ye ale tun ka man ka fɛn yɛrɛ f'u ɲɛna voilà ne ka hakilina de y'o ye gouvernement tun man mais dɔw fana ko n'u b'a fɛ k'a ko kɛ sɛbɛlama ye k'u ka mɔgɔ minnu bɛ CNT ni gouvernement ni jɔyɔrɔbaw la k'u ka foli fana ka bɔ pour que u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tɔndenw bɛ tugu kɔ ou bien n'u tɛ tugu kɔ bon ne kɔni ka hakilina ye min ye ne y'o de fɔ ne tɛ nin fɛn ninnu maîtriser kosɛbɛ parce que ne fɛ kɔni ne concentrelen don jamana ka problème minnu b'an da la an bɛna bɔ o kɔnɔ cogo min na o de ye ne ka problème ye sinon parti ko ni mais an dun bɛ démocratie min na a fɔra ko parti de b'a jɔ dɛ bon an bɛ démocratie la mais gɛlɛya fana dɔ de bɛ jamana in kɔnɔ donc o de la ne yɛrɛ fɛ an kɔrɔtɔla ka taa constitution ni fɛn ninnu bɛɛ ta parce que an tun kan ka temps de d'an yɛrɛ ma ka constitution bila kɛrɛfɛ ka hali n'an ma constitution bila kɛrɛfɛ ka san 5 ɲɔgɔn ta ka hakili jagabɔ an bɛna constitution sugu min sigi sen kan walasa Mali fanba ka ɲɔgɔn ye mɔgɔ min bɛ se ka o yɛrɛ ye nin constitution in na parce que démocratie nana cogo min na a ma faamuya farafinna mɔgɔ dɔw de nana ni démocratie ye k'a fɔ k'an kan ka tugu ka sira dɔ yira an na an kan ka tɛmɛ sira min fɛ bon a don i bɛ taa sɔrɔ dictateur minnu tun bɛ yen u y'u ka fani duloki yɛlɛma ka kɛ démocratiw ye donc a daminɛ ma ɲɛ donc an b'o gɛlɛya de la donc an yɛrɛ kan ka sigi k'an hakili jagabɔ k'a lajɛ système politique min bɛ bɛn an ma min n'an ka culture n'an ka laadaw n'an ka tabiyaw bɛ taa an kan ka sigi k'an hakili jagabɔ ka o système politique de sigi sen kan walasa an ka se k'an ka jamana jɔ mais bon mɔgɔw pressé la dɔɔni o ye fɛnw sigi sen kan ye donc bon toujours o bɛ na ni fereke de ye quoi an tɛ bɔ o fereke la n y'a f'i ɲɛna cogo min na lajɛ in kun fɔlɔ kɔni kɛra sigidaw la parti politiques siranna min ye o kuma fɔra yɔrɔ caman hakilima dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'u k'aw ci nka u yɛrɛ ko ko constitution yɛrɛ tɛ jamana yamaruya a ka parti politiques ci u jo b'o yɔrɔ la parce que a yirala constitution na an donna 4e république la 4e république dun y'a yira ko an bɛ multipartisme intégral de la donc normalement
an b'an ka se ka u ci tan parce que an bɛ ka misali ta jamana minnu i n'a fɔ Burkina ni Niger olu y'u ka constitution suspend u y'a bila kɛrɛfɛ donc o hukumu de kɔnɔ u y'u ka parti ci mais n'an bɛ fɛ ka an ka parti ci ou bien ka bon mais la relecture de la charte o fɔra o fɔra ANR la k'an bɛ se ka dɔ bɔ parti la donc bon ne fɛ n'o de don baasi t'o la mais parti cili kuma min bɛ yen n'i y'a ye a kuma cayara c'est parce que an ye sɛbɛn dɔ de ta an bɛnna min kan an bɛ ka o sɔsɔ o de ye problème ye donc c'est pourquoi e hakili la gouvernement bɛna ɲɛ tugun k'a ci ka sariya sunba to yen parce que o bɛna kɛ sɔsɔli ye dɛ a sɔsɔli barika bonyanen no bi dɛ bon comme an yɛrɛ tɛ gouvernement la mais an kɔni ka baara ye min ye an bɛ hakili jagabɔ de kɛ ka a ɲɛ yira an marabagaw la min ka ɲi min bɛ bɛn jamana ma min tɛna jamana seko bila gɛlɛya la donc an ka baara de y'o ye donc an bɛna waati mais e yɛrɛ bolo mun b'a to parti politique siranna daminɛ ma cili ko kuma fɔ olu kɔni ko ka charte réviser de bon parce que i b'a sɔrɔ o ɲɛ bɛ ko dɔw natɔla de la parce que dɔw bɛ k'a fɔ ko ni u tilara parti cili la ko syndicat bɛna ci o kuma o ŋunugunu fana bɛ dugu kɔnɔ bon donc syndicat ka kɔrɔ ni parti ye dɛ bon Mali yɛrɛ laadala Mali bɛ ye syndicat dɔn parti ye donc o ɲɛ bɛ ne tɛ parti la ne ma deli ka kɛ parti la ne ma deli ka parti ka carte ta ne ma deli ka militer parti la ne kɔni bɛ association de la n bɛ société civile la n ye association caman kɛ mais n ma deli ka parti ka carte ta parce que parti taabolo ni ne ka hakilina ni ne ka tabiyaw tɛ kelen ye donc ne ma deli ka militer parti la donc ne t'a dɔn parti caman bɛ k'a fɔ bi ko olu ka ko man ka ta ka taa di société civile mɔgɔw ma n'o ye jamanadenw ka tɔnjɛkulu ye k'olu k'u hakilina fɔ olu ka ko kan ko k'olu yɛrɛ sigilen to bon a ko ka gɛlɛn dɔɔni bawo n'u welela dɔw bɛ taa dɔw tɛ taa bon halisa dɔw bɛ ka taa dɔw tɛ ka taa bon a bɛ kɛ cogo di donc a ka gɛlɛn mɛnɛ mais ne fɛ n bɛ segin a kan jamana bɛ lahalaya min na an ka lajɛ nasaraw b'a fɔ cogo min na an ka jouer bal à terre an ka ballon bila duguma an ka lajɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ ayiwa i y'a fɔ cogo min na an fana bɛ parti ko in jɔ an bɛ taa ci wɛrɛ la ci minnu ka gɛlɛn an ma jamana ka bon cogo min i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na sɔrɔdasiw ye lajɛ kɛ alamisa tɛmɛnen a fɔ ma ko conseil de défense ko dugukolo ko de bɛna daminɛ sisan ka baara kɛ yɔrɔ minnu na sɔrɔdasiw tɛ u bɛ se ka taa baara kɛ o yɔrɔ minnu na hakilina jumɛn yɛrɛ bɛ la an yɛrɛ ka jamana lakanako la fɔlɔ yan'an k'an da don ani AES ta la bon jamana ka bon n y'o de fɔ a daminɛ na plus d'1 200 000 km², bon 22 ou 23 millions d'habitants n'i y'a ta le nombre d'habitants par kilomètre carré vraiment an ka jamana ka bon donc n'i y'o jateminɛ maliyɛn bɛɛ de kan ka kɛ sɔrɔdasi o kɔrɔ ko jamana maralaw kan ka mission de di maliyɛn bɛɛ ma maliyɛn bɛɛ kan ka yɛrɛ ye nin kɛlɛ in na donc an ye sɛbɛnniw dɔw kɛ k'a yira jamana marabagaw la a kan ka kɛ cogo min na bon misali la an bɛ se k'a fɔ Burkina ye VDP b'olu bolo bon an bɛ se ka o ɲɔgɔnna kɛ yan ka mɔgɔ minnu bɛ ka u ka mɔgɔw ta u ka dugu lakana ka u former ka marifa d'u ma u k'u ka dugu lakana o bɛ se ka kɛ bon solution caman bɛ yen mais kɔlɔlɔ t'o la kɔlɔlɔ b'a bɛɛ la solution tɛ yen kɔlɔlɔ tɛ min na bawo an bɛ yɔrɔ min sisan insécurité n tɛ se k'a fɔ ko dɔ tɛ ka bɔ a la a bɛ ka kɛlɛ nka a kɛlɛli man nɔgɔ bawo jamana ka bon kojugu i mana u gɛn cogo cogo u bɛ boli ka taa yɔrɔ la jamana sɔrɔdasiw tɛ se ka se yɔrɔ minnu na an ye minɛnw san pour que ka se k'an dɛmɛ o fana ka ɲi o fana bɛ caman bɔ insécurité la nka il faut que jamana kɔnɔdenw bɛɛ sen ka don jamana lakana na e ye fɛɛrɛ minnu fɔ o ye k'a fɔ sisan i n'a fɔ tɔw bɛ ka mun Burukina ye min kɛ est-ce que anw fɛ yan n'anw k'an b'o kɛ a tɛna kɛ degun ye parce que dɔw bɛ hali bi olu yɛrɛ ma sɔn fɔlɔ ni gouvernement yɛrɛ ka sigi ka kuma hali n'a sɔrɔ dɔw sɔnna donsokuluw kɔni olu caman sɔnnen don bi gouvernement ka se ka sigi ka baara kɛ voilà bon hali n'an m'o kɛ gouvernement min ka min kɛ o ka ɲi o san o san u bɛ ka sɔrɔdasiw recruter kuraw ta bon u kan ka tɛmɛ n'o baara in ye
san o san mɔgɔw kan ka don armée kɔnɔ pour que ka sécurité garantie bon i min fɔ donsow mais fili dɔ de bɛ ka kɛ donsow yɔrɔ la parce que waati n tun bɛ k'a suit u bɛ k'a fɔ ko i b'a dɔn u bɛ ka donsow ni milisiw bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ bon alors que kelen tɛ donsow ka kɔrɔ ni hali armée ye yanni armée ka kɛ an ka donsow tun bɛ yen olu de tun bɛ an ka lakana assurer mais bi u bɛ ka donsow ni milisiw bɛɛ bila minɛn kelen kɔ bon a ma bɛn donsow ma a tɛ bɛn o ma donc ne fɛ u kan ka ɲini ka an ka donso ɲɛmɔgɔ ninnu ka gɛrɛ u la u n'u ka masala u k'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka min u bɛ se ka donso intégrer cogo min na an ka armée kɔnɔ walasa u ka se ka sɔrɔ milisi caman fana kɛlen don ka donso fini de ta n ko y'a gɛlɛya yɔrɔ fana ye mais donsoya tɔn na min a dɔnnen don donsow bɛ ɲɔgɔn dɔn parce que i tɛ se ka don donsoya la n'i ma tɛmɛ siraw dɔw fɛ donc o sira ninnu bɛ yen donsow b'a dɔn min ye u b'a dɔn min ye donso ye min tɛ donso ye ale yɛrɛ b'o dɔn k'e yɛrɛ b'o dɔn dɛ i b'a dɔn min ye donso ye min tɛ donso ye n'i y'a ye n bɛ k'o fɔ c'est que n bɛ dɔɔnin dɔn a la an ye kalandenw de ye donso kalanden tɛ ye dɛ lakanako la Mali Burkina Niger u ye a yira k'a fɔ ko jamana saba in bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛdaga kelen ye kɛlɛdaga kelen min don lakana yɛrɛ bɛ ka dɔ fara a kan parce que kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ min ye pankurunko ye u y'o fana jateminɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan tɔw nana ka na lajɛli kɛ u ye fɛɛrɛw sigi sen kan bi est ce que n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jamana in fana bɛɛ ka bon est ce que u na se ka lakana baara kɛ ka ɲɛ bon n'u ma fara ɲɔgɔn kan ne t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na parce que ka kɔn nin ye nanzaraw tun bɛ yan waati min na G5 Sahel tun bɛ yen n'i y'a ye u k'u b'o kɛ c'est que kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na tant que n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ka information renseignement sira fɛ an ka to ka renseignement di ɲɔgɔn ma bon a ka gɛlɛn an ka se ka sécurité assurer donc ne fɛ o ye ko ɲuman de ye maintenant stratégie minnu kan ka latigɛ parce que gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na c'est que terrorisme bɛ cogo min na an kan ka sigi k'a lajɛ an yɛrɛ bɛna stratégie jumɛn de ta ka ninnu kɛlɛ c'est à dire que sɔrɔ sira fɛ sur le plan économique an kan ka mun de kɛ bon défense sira fɛ u bɛ sɔrɔdasiw bolo u bɛ ka baara k'a kan mais insécurité tɛ se ka na lakana tɛ se ka na ka sɔrɔ injustice bɛ jamana kɔnɔ fana an ka jamana saba ninnu fo an k'a lajɛ an bɛ injustice kɛlɛ cogo min na ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma cogo min na k'a fɔ k'an bɛ jɔ kɛlɛ ka ban an ka sɔrɔ ka yiriwali baara kɛ économie baara kɛ o fana ka gɛlɛn an kan ka o baara mais an ka jamana saba faralen ɲɔgɔn kan an bɛ se ka projet intégré jumɛnw de sigi sen kan misali la an bɛ se ka chemin de fer dɔ bɔ Mali ni Burkina ni Niger cɛ pour que k'an ka transport nɔgɔya ka fɛn caman nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ mais donc kɛlɛ ye vision de ye vision stratégique dɔ de kan ka sigi k'a fɔ bon an bɛ wuli bi attaque dɔ kɛra an bɛ taa olu kunbɛn sini bon o tɛ quoi vision min de don yiriwali baaraw ka don ɲɔgɔn na fana ani fɛn caman de kan ka don ɲɔgɔn na ka se ka fɛn caman sigi sen kan o de don tant que n'o ma kɛ an bɛ mɛn nin na dɛ mais o wari bɛ bɔ min bon n kan b'o de ma projet intégré ninnu i b'a dɔn an ka jamana ninnu bɛɛ nafolo b'an ka dugukolo jukɔrɔ donc par exemple i bɛ taa sɔrɔ mine d'or sanu bɛ yɔrɔ dɔ la bon an bɛ se k'a di compagnie dɔw ma a bɛ exploitation kɛ a bɛ chemin de fer jɔ yen a bɛ voilà donc projet intégré de bɛ an b'o de jateminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc en même temps an ka minéraux bɛ se ka exploiter siraw bɛ se ka sigi sen na ani chemin de ferw ani fɛn wɛrɛw et en même temps économie bɛ yiriwa en même temps insécurité bɛ kɛlɛ en même temps bɛɛ ka hakɛ bɛ ɲini ka donc e bolo u ye fɛɛrɛ min fɔ k'a fɔ sisan ka banque dɔ sigi miliyari 500 bɛna bila min kɔnɔ o jamana saba tɔgɔ la ka se ka baaraw kɛ o y'a solution dɔ ye wa o y'a solution dɔ ye parce que o banque ninnu bɛna jamana saba de nafa donc o y'a ne ye min faamuya o la o ye banque d'investissement de ye c'est à dire que i b'a dɔn wariko gɛlɛya de bɛ yen sisan donc an bɛna wari mara cogo min na ka an ka projet minnu bɛ an ka jamana ninnu na par exemple énergie sira fɛ an bɛ se ka financement bɔ yɔrɔ minnu na ka parce que n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya b'an ka jamana na wari tɛ yen bon an bɛ ka wari ɲini fan bɛɛ an tɛ ka sɔrɔ donc banque d'investissement ninnu o fana ye kɛlɛ sira dɔw de ye o parce que dɔw tugulen don dɔw bɛ tugu de o i n'a fɔ n'i ye jateminɛ o de tɛ ka kɛ Russie la dɔw bɛɛ tugulen don
hali ka échange kɛ ka wari bila ka taa Russie a ka gɛlɛn mais olu tun labɛnnen don o de y'a kɛ olu t'a labɛn olu t'a labɛn olu yɛrɛ tɛ k'a dɔn u yɛrɛ ka yɔrɔ la a kɛra sababu ye parce que mɔgɔw b'a fɔ kɛlɛ ye opportunité de ye pour que jamana ka se ka yiriwa donc il faut que an ka nin kɛlɛ in yɛlɛma k'a kɛ opportunité de ye pour que an ka jamanaw ka se ka taa ɲɛ kɛlɛ sen de fɛ hakilinaw bɛ yiriwa mɔgɔw bɛ baara kɛ mɔgɔw bɛ invention kɛ ɲininiw kɛ mɔgɔw bɛ pour que u ka solution sɔrɔ u ka problème na mɔgɔw bɛ taa ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ jamana caman bɛ yen kɛlɛ sen fɛ de u yiriwala donc an kan ka o fana de nin kɛlɛ in kɛ opportunité de ye malheureusement bi bon n bɛ se k'a fɔ k'an to sira kan kosɛbɛ quoi. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ jamana saba in u ka bɛnkanw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli baaraw b'a la yiriwali baaraw b'a la kɛlɛko bɛ a la e yɛrɛ ɲɛ bɛ tɔ fila la cogo di sɔrɔdasi ta in kɔni mɔgɔ caman ɲɛ b'o la baara bɛ ka k'o la yiriwali sira fɛ ale ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sira fana fɛ. Bon ne kɔni ma projet ye fɔlɔ yiriwali sira fɛ n'a bɔra banque in na banque d'investissement in na bon ne ma projet ye fɔlɔ o sira kan bon peut-être que dɔw parce que AIS fana fɛn min de don bon a daminɛna ma mɛn est-ce que an ye san kelen yɛrɛ sɔrɔ kɔsa in na de en juin ou bien juillet de an bɛna san kelen sɔrɔ donc mandat bannen donc fɛn caman kɛra o hukumu kɔnɔ mais san nata an kan ka bon construction i b'a dɔn n'i bɛ se ka fɛn jɔ tiɲɛni ka teli ni jɔli ye jɔli bɛ temps de ta donc dɔɔni de don mais dɔɔni min de don population fana c'est pas sûr que an bɛ taa rythme min na population bɛna se ka supporter o fana de kan ka jateminɛ voilà donc ne fɛ baaraba de bɛ k'an kɔnɔ mais ne min bɛ ka ne tɔɔrɔ yɛrɛ c'est que jamanaden fanba sen tɛ ka don jamana jɔli la quoi a baara in na voilà ne o de bɛ ka n tɛ ka o de ye o de bɛ ka o dun jɔrɔna tun bɛ mɔgɔ caman na k'a kana kɛ CEDEAO ɲɔgɔnna ye k'a ko to jamanakuntigiw dɔrɔn bolo jamanadenw ka ye a la parce que an ye CEDEAO kɛlɛ o de kama an ko c'est la CEDEAO des chefs d'État donc AES bɛ ka taa o sira de fɛ dɔɔni donc pour le moment AES kan ka jigin parce que an tun y'o baara daminɛ GRAM kɔnɔ bon k'an bɛ jigin ni AES ye société civile kɔnɔ mais bon an tilara ka saliya dɔɔni parce que bon n tɛna n da don o la kosɛbɛ mais kana sira kuma ye dɛ Ameno kana sira parce que an y'a kuma fɔ yan ka tɛmɛ an y'a fɔ n ko société civile sigili la maa minnu bɛ yen n'olu y'a ɲɛmaaya ta olu ni maa caman bɛ yen olu tɛ kuntilenna kelen puis an y'a ye fana k'a fɔ a sigicogo yɛrɛ la k'o nana cogo min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ daminɛna la Bamakɔ kɔnɔna na yan ale sigili yɛrɛ ginta in bɔlen kɔfɛ an ma ko ye hali k'a fɔ ko ka caravane dɔ kɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa jamana ninnu na k'a lajɛ siraw kan sirabakalaw kan k'o bɛ cogo di ka o kɔmasegi kɛ jamana saba ɲɛmɔgɔw ye ka jamana saba mɔgɔw ka to ka kuma ɲɛmɔgɔw fɛ ni u ye ko kɛ ka fɔ ko AES société civile ka kuma in an ye min jɔrɔ kɛ a bɛ ka kɛ o de ye parce que u bɛ k'u sigi de ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma wuli ka jɔ k'olu bila sira min na olu yɛrɛ tɛ se ka ŋaniya sɔrɔ k'a kɛ est ce que a kan ka to ten gɛlɛya dɔ de bɛ yen fana parce que ni k'i bɛ ko dɔ kɛ ka sɔrɔ i ma sara ɲɛmɔgɔ la parce que an kana AES construction politique de ye fɔlɔ min daminɛna ni sécurité ye donc lakana de y'a daminɛna n'o de ye bon maintenant n'i ye panna kotigi kunna i bɛ mɛn sanfɛ dɛ n'i ma farati i jigini bɛ gɛlɛya voilà o de don n'o tɛ an ye réunion caman yɛrɛ k'a kan mɔgɔ dɔw nana n'u ka projet ye k'an ka jigin société civile kɔnɔ an ka AES kuma fɔ mɔgɔw ye mais gɛlɛya nana y'a la mun na parce que autorités bon n'u ma fɛn dɔw faamuya n'i ma taa sara u la cogoya dɔ la baara bɛ gɛlɛya i bolo i bɛ kɛ ko kunna k'a sɔrɔ olu yɛrɛ i n'olu tɛ ɲɔgɔn kalama mais est ce que o jɔrɔna in tun man ka pan ka waleya dɔw kɛ au moins san kelen in kɔnɔna na kɔni mɔgɔw kɔni tun kan ka a ye k'a fɔ ko AES jamanaw kɔni ye nin koba in kɛ ka munumunu salo kɛ jamana saba in kɔnɔna na k'a lajɛ sirabaw fɛ k'a lajɛ yɔrɔw la k'a lajɛ dancɛw la dugu minnu bɛ sigiɲɔgɔnw ni fɛnw na k'olu dɔw lajɛ société civile tun bɛ se k'o kɛ hali n'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ma u wele ne bolo dɛ. o ye tiɲɛ ye mais i b'a dɔn a gɛlɛyara dɔɔni parce que bon c'est pas trop tard an y'a fɔ cogo min na a ma san kelen sɔrɔ fɔlɔ mais erreur minnu b'a la o kan ka latilen
donc ne fɛ tagalen ɲɛfɛ fili minnu bɛ ka y'a la o bɛɛ bɛna latile i min fɔ o ye tiɲɛ ye o de kan ka kɛ c'est à dire que État yɛrɛ man ka da don a la ni mɔgɔw wulila k'a fɔ ko bɛ taa AES kuma kɛ an ka sigidaw la an ka togodaw la hali ni État ma mɔgɔw dɛmɛ mais mɔgɔw o ŋaniya in ka ɲi État yɛrɛ ma parce que État kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ jagoya société civile kan ka État dɛmɛ bon mais an bɛ situation minnu na o de ka gɛlɛn dɔɔni bon lakanabaliya ni fɛn caman de don ɲɔgɔn na bon min b'a kɛ nin baara ninnu ma nɔgɔ quoi mais ne fɛ fili dɔw yera nin san fɔlɔ ninnu na minnu kan ka latile ni y'a fili dɔ ye min kan ka latile ayiwa o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan mɔgɔw bɛ ka ɲininkali min kɛ Ibrahim Traoré ko k'ale ye président de la République ye olu ye cɛrɛ kɛ Niger ta bɛɛ y'o ye 26 mars tɛmɛnen Mali kɔni bɛ k'a fɔ ko ale ye furancɛla fanga ye o jɛkulu bɛ taa ɲɛ cogo di e yɛrɛ bolo bon ne fɛ olu ye san 5 yɛrɛ ma ka ban bon Mali fana y'a ka san 5 kɛ ka ban parce que an bɛ san 5 la an ta banna peut-être san 5 kura de kan ka ɲini sisan bon maintenant i b'a dɔn a tɔ ninnu ye Mali kɛra misali ye tɔw ma olu ye Mali ka fili latile Mali voilà Mali fili minnu bɛɛ kɛ olu y'a latile bon maintenant f'an yɛrɛ ka mɔgɔw de bɔra ka taa baara kɛ Niger ta kan ka di olu ma voilà donc o de la olu y'u ka constitution sonsoro immédiatement olu m'a kɛ i n'a fɔ an parce que gɛlɛya dɔ de tun bɛ an fana kan diɲɛmaa bɛɛ tun bɛ yan bon mɔgɔw tun ka ca donc an tun kan ka taa dɔɔni fosili tun tɛ se ka kɛ karaw ye voilà i n'a fɔ gɛlɛya voilà donc n y'a fɔ cogo min na tɔ ninnu ye misali ta an de kan o de y'olu ta nɔgɔya dɔɔni maintenant an ta ka gɛlɛn parce que a bɛ n'a fɔ an de ye pionnier ye bon pour que a ka nɔgɔya o de la ne ko an kan ka don da min fɛ dɛ fo ka yira fo de ka yira mais o bɛ se ka kɛ da sugu jumɛn ye a ka nɔgɔ o da min de don d'abord jamana mago bɛ bonne gouvernance de la marako kɛcogo ɲuman jamana mago bɛ baarakɛlaw de la compétence de la a bɛ se ka kɛ hali ni mɔgɔ minnu b'an ɲɛ ma compétence sugu dɔ t'u la mais u ka se ka maa gɛrɛ u la min bɛ se k'o dɛmɛ baara la o mɔgɔ maliyɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ i tɛ maa ɲumanw sɔrɔ min bɛ se ka i dɛmɛ baara la o maa ɲumanw bɛ yen donc système dɔ de kan ka sigi sen kan ka o maa ɲuman ninnu ɲini compétence bɛ mɔgɔ minnu na ka gɛrɛ État la ka commission sigi fan bɛɛ secteurs bɛɛ la commission spécialisée min bɛna hakilinaw bɔ k'a di État ma u ka baara kɛ n'a ye o commission ninnu fana bɛ se ka évaluer chaque 3 mois chaque 4 mois chaque 3 mois chaque trimestre u bɛ évaluer o bɛnkan in de kan ka sɔrɔ bon mais o commission ninnu kɔnɔ parti politique bɛ se ka don a la société civile bɛ se ka don a la e ko ko e tɛ parti ko la ne tɛ parti ko la mais n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn compétence bɛ fan o fan o de kan ka ɲini ka don o commission ninnu na an ka baara kɛ an ka san hakɛ dɔ di an yɛrɛ ma an k'a fɔ gɛlɛya de bɛ fanga marabagaw de kan ka bɔ ka communication kɛ k'a yira gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ attaque minnu bɛ yen ka ni dalilu da kɛnɛ kan ka mɔgɔ dɔw bɛ sɔn mɔgɔ caman bɛ sɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ sɔn mais ni jama fanba sɔnna an ka don da min fɛ an bɛ tɛmɛ n'o ye ayiwa ne fɛ a ka nɔgɔ quoi i ye o fɔ min ye Algérie ni Mali ka ko ye drone ko in ye o senfɛ fana an ye fɛn wɛrɛ fana ye nka e yɛrɛ bolo u jɛra ka communiqué fɔlɔ minnu kɛ olu bɛ cogo di fɔlɔ John Mali ni AES jamana ɲɛmɔgɔw jɛra ka communiqué fɔlɔ min kɛ an ka Mali drone gosilen bon je pense que communiqué fɔlɔ ninnu ɲɛna parce que Mali ye position min ta jamana tɔ ninnu fana ye position de ta mais tagalen ɲɛfɛ de an y'a ye bon territoire minnu ko avion minnu tɛ tɛmɛ pankuru minnu tɛ tɛmɛ an ka fɛn kan bon ma d'a la ni AES jamanaw taara o sira kelen kan quoi bon n t'a dɔn min de don mais n b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo communication bɛ yen u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn stratégie sigi sen kan pour que bon ka se ka nin problème contourner quoi voilà mais bi AES
i ye ŋaniya min ta ka ɲɛsin Algérie ma est ce que a bɛ se ka to sen na parce que an b'a ye k'a fɔ Algérie b'a fɛ tuma o tuma k'i poro Niger kan k'o gɛrɛ a la k'a kɛ komi n'a ka den man di ye AES kɔnɔna na. Bon, i b'a dɔn ko ninnu ye intérêt la ko de ye parce que Algérie ni Niger fɛn dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ pipeline dɔ de kan ka tɛmɛ Niger fɛ ka taa Algérie donc o projet in bɛ sen na o de la u bɛ ka gɛrɛ Niger la cogoya dɔ la mais an bɛ AES de kɔnɔ donc sécurité problème de b'an da la. Niger fana b'a ka a lajɛ min da ka d'a la. Min da ka d'a la mais a mana parce que an y'a fɔ AES bɛ ka jɔ de donc an ma institution sigi sen na fɔlɔ baara kan ka kɛ cogo min na ni ɲɔgɔn cɛ o ma perepere latigɛ kosɛbɛ confédération don voilà o bɛ mais je pense que nin fɛn ninnu ye expérience de ye min bɛna an dɛmɛ ka fɛnw sigi sen kan voilà ne fɛ ni gɛlɛya minnu bɛ ka ye mɔgɔ b'a essayer k'an fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka nin bɛɛ ye kan k'an sɔn hakili la pour que an ka dɔn an bɛna an ka confédération ou an ka fédération sigi sen minnu kan. An b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ k'u sɔgɔlen don jani na bi su in na an ye wele bila maa min ma o ye Ameno Fils premier ye ale bɛ ka na ɲɛfɔli k'an ye AES ko min ye Mali ale ni Algérie ka kɛlɛ Ameno n ye min lakɔlɔsi ne ka jateminɛ na a bɛ n'a fɔ Mali fanba bɛ k'a jira k'a fɔ ko Algérie kɛra fitiriwale ka kɛ ni ko kɔrɔ tɛmɛnen mun tɛmɛna Mali ni Algérie cɛ fɛn caman bɛ yen olu tɛmɛna Mali ni Algérie cɛ bila ko tɛ kabini Modibo Keyita ka wagati fo ka na se bi ma e yɛrɛ bolo bi mun bɛ Algérie kafa ka yaada ka bila nin waleya in na ka taga ɲɛsin Mali ma. Bon ne fɛ Jabate tun b'aw ka plateau kan don dɔ la a ko kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ siya kɛlɛ de don. A y'a fɔ dɛ. Ko faamaw tɛ sɔn a fɔli ma ko nka k'ale b'a fɔ. Faamaw tɛ sɔn a fɔli ma a ye dɔnnikɛla dɔ ka livre fɔ ko Samuel Huntington o tun ye livre dɔ bɔ dans les années 2011 Clash des civilisations mais ka kɔn o ye dɔnnikɛbaga dɔ bɛ yen fana min y'a fɔ ko relation minnu bɛ an ni jamanaw cɛ relation ninnu bɛɛ sigilen don siyako de kan. Ouais. Parce que n'i y'a ye ne bɛ na e fɛ ne ka laɲini ye k'an ka laadaw ni ka tabiyaw de sigi e kunna parce que n'i ye ne tugura ne ka tabiyaw ni ka laadaw kɔ jagoya e bɛ ne ka produit san donc e bɛ tugu ne kɔ économiquement ne fɛ ka kɛ ɲɔgɔnna ye donc économiquement e bɛ tugu ne de kɔ bon fo ka taa diɲɛ wuli fana i tɛ n sɔrɔ i tɛ se k'a tɛmɛ na donc diɲɛ kɛlɛ bɛɛ y'o de ye mais apparemment farafinw de m'o faamuya fɔlɔ farafinw m'o faamuya fɔlɔ donc pour que ka se sɔrɔ o kɛlɛ la an kan ka an ka histoire de dɔn k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ an ka spiritualité an yɛrɛ min ye an sugu ye min ye an ka laadakɔrɔw an ka tabiyaw an ka spiritualité ye min ye ne bɛ to ka baro kɛ ni officier dɔ ye n ko mais États-Unis u ka bâtiment de la défense u b'a fɔ min ma Pentagone mais mun de la u b'a fɔ ko Pentagone parce que Pentagone ye figure géométrique de ye côté duuru de b'a la o côté duuru in fana bâtiment niveau duuru de b'a la mais mɔgɔ tɛ a dɔn min de don mais spiritualité de don u ka mɔgɔ b'a fɔ ko miirita dɔ de mɔgɔ b'a fɔ ko an ni tubabuw bɛ kalan kelen kɛ mais an t'u tɛ kalan kelen kɛ dɛ an bɛ diplôme kelen sɔrɔ mais n'u tilara u bɛ don u ka société secrète la u bɛ kalan wɛrɛw kɛ mais an tɛ minnu kɛ o de ye danfara nin ye o de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'a taara n'a ye kalan kɛ olu bɛ taa fɛn wɛrɛ fara u ta kan aw tɛ taa min kɛ an tɛ taa min kɛ o de la n'i ye États-Unis ta u ka puissance bɛɛ u ka dollar ta ka lajɛ symbole dɔw b'u ka dollar kan o ye pyramide la Maison Blanche taara depuis Firawuna tile la olu ka fɛn fana tɔgɔ tun ye Maison Blanche ye n'i y'a jateminɛ awɔ Firawuna olu ka o tuma yahudiyaw don wa olu ka palais non bɛɛ miirila parce que n'i ye histoire kalan k'a dɔn i bɛ se ka taa fɛn dɔw ta min bɛ se ka i nafa n'i y'a lajɛ fana u ka dugu jɔcogo i n'a fɔ Washington ninnu ni fɛn ninnu bɔ franc-maçonw de y'a jɔ donc u ka symbole ninnu duga ninnu b'u ka symbole la tout ça c'est des symboles de la puissance o bɔra u ka spiritualité de la a duga jɔyɔrɔ ka bɔ Égypte ko in na dɛ a jɔyɔrɔ ka bɔ Mande ko la Mande la a jɔyɔrɔ ka bɔ hali États-Unis munna duga bon an tɛna don o bɛɛ la an bɛ émission dɔ an bɛ don o la dɛ o kɔni an tɛ se ka an tɛna na ne tɛ taa n kɔnɔ fɔ so dɛ bon an k'o to yen ayi an tɛ se k'o to yen an ka panw kunna parce que n bɛna min f'i ye
waati min na ne bɛ kiledu la professeur Issa Ndiaye peut-être k'a tulo bɛ n na Issa Ndiaye jumɛn min banna Iba Ndiaye min bɛ sisan n'a bɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna kosɛbɛ a ko don dɔ la k'a bɛna dugako in fɔ ne ɲɛna e fana filɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ su in na ta tɛ kɛ ten dɛ e bɛ taa in ɲɛfɔ ne ɲɛna bi munna duga parce que ne bɛ ala a ye américains ne taaren u fɛ yen u ka sɔrɔsi ɲɛmaaba bɛɛ lajɛlen ka sentiri min bɛ don yan duga sigilen don a kan ne y'a lawula a kama yɛrɛ don dɔ la yɛrɛ u ka finiko yɔrɔ dɔ la dimanche donya dɔ fɛ n taara ka taa don k'a lawula a kama ka sentiri ta k'a la ɲɛb'a la duga b'a kan mais n tɛ se k'u ɲininka a la parce que n yamaruyalen yɛrɛ tun tɛ ka don yɔrɔ in na yen fana ma tɛ ka taa maga fini ninnu na kɔfɛ dɔ de ye n ye a ko k'e bɛ bɔ Mali la n ko ne bɛ bɔ Mali la k'o de ye tiɲɛ ye ko ne b'a dɔn ko duga in ye min ye ne ko ne b'a dɔn duga ye min ye mais a don tubabu cɛkɔrɔbanin a ye ne sigi a ye fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna o bɛɛ ye manden tariku ye a ko bon ko tabiya dɔw bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko anw yɛrɛ de t'o dɔn ko sinon ko anw man ka to kɔ anw ka jamana man tubabu de bɛ nin fɔ ne ɲɛna tubabu cɛkɔrɔba de ye nin fɔ ne ɲɛna a ko k'anw man ka to kɔ ko fɛn fɛn filɛ nin ye olu bolo masaya ko la olu y'a ta o de fɛ k'u ye dɔw sɔrɔ Faransi bolo wagati min na kɛlɛ ni fɛnw bɛ ka kɛ yan'u ka na u sigi u ka mɔgɔkɔrɔba a ye fɛnw fɛsɛ an bɛ minnu fɔ yan ko Abubakar den ninnu fɛn ninnu ne y'u mɛn tubabuw fɛ yen yanni ne ka yan ta mɛn donc ça veut dire que an yɛrɛ de kan ka ba don ko la nka dugako in professeur fitinin fɔ an ye su in na bon i b'a dɔn ko ka tɛ se ka fitinin fɔ yan an ye kalandenw de ye o t'a la an karamɔgɔw bɛ yen donc f'an ka yamaruya ɲini an karamɔgɔw fɛ parce que ne bɛ fɛ ka min faamuya munna Amérique sɔrɔsi jalatigiba bɛɛ i ye Pentagone min fɔ minnu bɛ baara kɛ yen yɛrɛ munna olu bɛ nin don ka sentiri la bon duga d'abord c'est un symbole de la royauté a bɛ fanga de yira masaya de yira a b'an yɛrɛ ka tabiyaw la donc a bɛ masaya de yira fɔlɔ bon bɛɛ se ka bɛɛ b'o dɔn duga bɛ masaya de yira bon mais duga bɛ fɛn wɛrɛw yira bon n y'a fɔ cogo min na ni se ka n da maga o la quoi ni émission in na donc an karamɔgɔw bɛ yen ne bɛ a bɛ masaya yira o ye kelen a tɔ tora fila ye o fɔ an ye bon n y'a fɔ ɲɛna fana sur le plan spirituel hali bon ne ka école karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ye livre dɔ bɔ kɔsa in na ko Komana a tɔgɔ Fuseni Jawara bon a ka livre kɔnɔ a kumana duga kan dɔɔni a ko bon duga sugu saba yɛrɛ de bɛ yen fɔlɔ manden ni donna donsoya la n'u taara n'i ye burusi kɔnɔ ni i n'a fɔ ni su dɔ dalen don sisan bagan dɔ su bon duga sugu saba de bɛ jigin a kan fɔlɔ bon bɛɛ n'a ka baara don donc après mais duga b'a dɔn cogo di yɛrɛ ko su bɛ yan bon a bɛ fɛn dɔ de ye a bɛ su nin de ye nin bɔtɔla de ye ko o de la a b'a dɔn ko su bɛ nin yɔrɔ in na ale fana bɛ kɛ sanfɛ dɛ a bɛ se sanfɛ parce que ni nin bɔra ni ma fɛn na a bɛ yɛlɛ de donc n'a yɛlɛ duga b'o ye duga bɛ taa sogo kan bon donc a tɛna sigi ten fiyewu a tɛna sigi ten fiyewu ale tɛ sigi ɲɛnama n'ale nana dɔ bɛ yen min bɛ sogo dun mais dɔ bɛ yen min tɛ su maga sogo la donc u saba de bɛ jigin u sugu saba de bɛ jigin donc ne bɛ se ka dan ye donc a bɛ mɔgɔw fana bila u ka ɲinini kɛ o de fana y'an ka mun na anw y'a ta k'a bila an ka fɛn sanfɛ Mali tamasiyɛnw sanfɛla la a dulonnen don sanfɛ mun na bon ne tɛ Mali ta dɔn nka e bɛ États-Unis ta dɔn i tɛ Mali ta dɔn Aminu o kɔni o tɛ se ka kɛ dɛ a bɛɛ y'o fɛn kelen de ye n y'a fɔ cogo min na a bɛ masaya fɔ a bɛ ko wɛrɛw fɔ bon mais mɔgɔ minnu y'a ta an ka indépendance waati ni fɛn ninnu bon o y'a ta ni hakilina dɔ de ye mais ne t'o hakilina dɔn mais ne kɔni b'a dɔn an ka tabiyaw la an ka culture la an ka spiritualité la duga jɔyɔrɔ ka bon kojugu voilà donc i b'a dɔn farafinna dɔnniya la voilà a fasa bɛ da an ka dɔnniya la fɛn dɔ bɛ yen a bɛ da kɛnɛ kan fɛn dɔ bɛ yen sokɔnɔ kuma de don voilà mais ne ko munna e bɛ fɛ bi a ye se k'i sinsin o kan non parce que an ka taabolo kan munna i tɛ se ka don mɔgɔ wɛrɛ golo la ou bien ka mɔgɔ wɛrɛ fɛn kɔnɔ
i tɛ se ka n'i ma kɛ i yɛrɛ ye bamananw b'a fɔ ko yiridɔn sodɔn jidɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ n'i t'i yɛrɛ dɔn n'i t'i yɛrɛ ye bon e bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo di e tɛ se ka kɛ wali minan kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ ka tila ka olu kɛlɛ quoi o tɛ se ka kɛ bon i bɛ taa sɔrɔ IS jamana ninnu bɛɛ an bɛɛ bɔra colonisation na tubabuw ka mara arabuw ka mara u y'an hakili jɔnya dɔɔnin donc bi n'i y'a jateminɛ Burkina chaque 15 mai u bɛna sigi u ka laadaw kan o don dira laadatigiw ma bon voilà i y'a faamuya donc o kɔrɔ ko tant que n'an ma segin an yɛrɛ ma bon ne ɲɛ t'a la an bɛ se ka bɔ nin na cogo min na quoi parce que ne bɛ ka min fɔ diɲɛ maa bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'an ka dɔnniyaw de ye mais an yɛrɛ y'an ka dɔnniyaw ta ka bila kɛrɛfɛ o États-Unis yɔrɔ fɛn yɔrɔ so in yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i donna e tɛ bɔ tugun ne ma deli ka taa États-Unis mais ne y'a kɔni danyɔrɔ b'i la ye dɛ o kama don k'an tɛ kalan kelen kɛ an bɛ diplôme sɔrɔ mais n'olu tilara u ka kalan na kalan wɛrɛ bɛ u bɛ min kɛ an tɛ min kɛ mais donc ce qui veut dire que an ni Algérie filɛ kɛlɛ min na nin f'an k'an cɛsiri f'an k'a faamuya ko u tɛna na k'an fɛ u tɛ k'an fɛ jamais an kana bila an kunna ko n'o tɛ an bɛ se ka bɛn sigi la mais an tɛ se ka kɛ kelen ye mais n'o tɛ u bɛ ka mɔgɔ minnu fɔ u ko nationalité fila de b'u la maliyɛnw de don algériens de don Algérie dun ka bon ni Mali ye munna u tɛ sigi yɔrɔ d'u ma u ka sigi yɔrɔ d'u ma yen dɔrɔn ka ban surtout o dugukolo fanfɛla in yɛrɛ la yɛrɛ kɛnɛba bɛ yen yɛrɛ kɛnɛba bɛ ka tɛmɛ an kan mais ne ɲɛ t'a la pourquoi jagoya olu bɛ fɛ u kana sigi an da la ka tila ka accord appliquer ka sɔrɔ an ye accord kɛlɛ kɛ depuis 2015 ani Amadou Djikɔrɔ ninnu an ye accord kɛlɛ kɛ parce que an y'a kalan je pense que an de tun ye tɔn min ye an ma deli ka sɔn accord ye hali waati dɔ kɛra mɔgɔw ko non k'an ka don k'an ka sɔn parce que bon solution wɛrɛ t'an bolo an ko non ni accord nin bɛna an ka jamana de ci donc an y'o kɛlɛ kɛ fo bi heureusement an ka ɲɛmɔgɔw y'o stratégie je pense que bon u y'o faamuya u y'u labɛn c'est pourquoi an bɛ ka armes san an bɛɛ b'a dɔn ko rebelles et terroristes dɔrɔn tɛ o parce que bi kɛlɛ wɛrɛw bɛ yen fo i ka i labɛn parce que an ɲɛ b'a la cogo min na diɲɛ bɛ ɲini ka kɛ binkani de ye bon diɲɛ tun y'o ye ka kɔrɔ o mais sisan de mɔgɔw bɛ ka bɔ a kalama donc i b'i labɛn de parce que an ni Algérie ne dannen b'a la ko Algérie bɛ sɔn ka u ka fini yɛrɛ bila ka rebelle ninnu dɛmɛ kɛlɛ la parce que n'i y'u ka kumaw lamɛn olu fɛ u bɛna hali sini u bɛna Kidali n'i y'u ka kumaw lamɛn u b'a fɔ ko Kidali hali bi bon u jigi dalen mun de kan ɲininkali o de ye c'est que u b'a dɔn ko mɔgɔ de b'u ka jukɔrɔma tintin donc an kan ka labɛn o kama mais bi n'i ye ko in ta k'a lajɛ a kɛlen ni sisan cɛ a bɛ n'a fɔ nimisa caman yera ko la Algérie yɛrɛ ka duguma ko minnu bɛ yen n'an bɛ b'olu kalama kuma tɛ u ni jamana dɔw bɛ yen olu ka surun kosɛbɛ arabu jamanaw de bɛ mun fɔ olu ye dugumana na o ye jɔnwala ye nka e yɛrɛ bolo est ce que u bɛ sɔn k'o jɔnwala in fɔ kɛnɛma don dɔ la wa ko nin ko kɛra fili y'u bolo non ne bɛ bon n tɛ fɛ ka kuma i n'a fɔ siya ne bɛ arabu dɔn cogo min na u ka relation ni farafinw bɛ cogo min na parce que olu fɛ an y'u ka jɔnw de ye bon u tɛ se ka o majigin an ye juguya hali n'u jogo b'a la non jamais o t'o fɔ jamais fo ka taa min bɛ ka fɔ duguma a tɛna na sanfɛ non an ka sigi n'o ye jamais o t'o fɔ parce que u tɛ an jate n'i sigira o kɛrɛfɛ Algérie ka kɛ sa u ka bon o t'an jate an n'o tɛ bɛn Moritani don e tɛ Moritani yɛrɛ dɔn de Moritani n ko finmanw de ka ca Moritani mais jɔn de bɛ k'o mara u yɛrɛ bɛ ka finmanw minɛ sisan ne yɛrɛ b'o fɔ hali Moritani finmanw yɛrɛ bɛ k'olu yɛrɛ bɛɛ gɛn ka bɔ bi na u bɛ ka degun ta ka ɲɛsin olu ma mun bɛna ni nin ye n ka m'o de ma sa n'i y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ hakilina dɔ de tun bɛ yen o ye siyaw classé k'a yira ko siya dɔw ka fisa siya dɔw ye la race aryenne la race supérieure siyaw bɛ ɲɔgɔn ye quoi donc siyaw bɛɛ la farafin de bɛ duguma donc o de bɛ mɔgɔ caman kunkolo la donc u bɛ ka baara kɛ n'o de ye mais an tɛ ka o de faamuya alors que an de ye diɲɛ bɛɛ mara an de ye diɲɛ somɔgɔya an de ye diɲɛ civilisé
mais farafin t'o dɔn parce que n'i taara Japon i bɛ taa Keitaw sɔrɔ Japon japonais dɔw bɛ yen u jamu ye Keita ye dɔw bɛ yen u jamu ye Mariko an b'a fɔ Mariko ma cogo min na u jamu ye Mariko ye donc an de ye ninnu bɛɛ somɔgɔya mais bi comme waati dɔ kɛra u y'an mara u sera n na bon an ɲinɛna nin bɛɛ kɔ donc o de y'a kɛ a bɛ kɛ u kɔnɔ ko an y'u ka jɔnw ye mais an fana ka kɛwalew de b'o kɛ o parce que ni k'u an b'a majigin tuma bɛɛ donc f'an ka bɔ o kɔnɔ quoi il faut que jamanadenw k'o faamuya an ka marabagaw k'o faamuya an ka taabolo dɔw ta an ni est-ce que Algérie tun man ka kala sɛbɛn Mali la Mali yɛrɛ ye min kɛ Modibo Keyita ye min kɛ u ye o fɔr'o ye o fɔr'o ye mais i b'a dɔn ko bi mɔgɔ caman bɛ Algérie t'o dɔn Modibo ye min kɛ olu kun t'o kalama mɔgɔ caman bɛ u ka officiers cɛ u t'a dɔn parce que a tɛ f'u ye u t'o kalan u t'o kalan o de ye la révolution kɔni bɛ yen sisan mais u t'o kalan Mali yɛrɛ fɛn fosi t'o yɛrɛ kɔnɔna na ye a mɔgɔ kelen kelen min tun b'a dɔn est ce que o tugu ka premier ministre kɔrɔ min tun nana yan voilà ale tun b'o dɔn affaire étrangère ale tun b'o histoire dɔn ale Bouteflika ninnu kɔni tun b'a dɔn olu fana tun b'o dɔn hali Tebboune ninnu yɛrɛ b'a dɔn nka mais i y'a ye u y'a bɔ yen n t'a dɔn min na u y'a bɔ yen mais ale nana tannu dɔ kɛ u tɛ sɔn o ma ale nana tannu kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ka kɔrɔlen fɔ ka ji d'a sɛnɛ kan ka tila k'a fɔ ko ale tɛ ɲinɛ a kɔ parce que a kɛra olu ɲɛna mais bi est ce que diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa cogo min bi n'i ye Trump ka waleyaw ta k'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ Russie kɛlɛ bɛ sen na Alimanw yɛrɛ bɛ ka u ka nafolomugu sanumugu min maralen don États-Unis kaw fɛ u yɛrɛ bɛ fɛ k'o lasegin u ka jamana na dollar ko bɛna jigin sanu bɛna yɛlɛ sanfɛ an ka jamanaw est ce que an ye sira min ta ni AES la o man ka kɛ sinsinbere an bolo k'i jɔ i yɛrɛ kolo la k'i jija i yɛrɛ ye o de y'a sira ye minɛ o de la farafin minnu bɛɛ bɛ Afrique ani minnu bɛ Afrique kɔ kan u dalen don AES la bon n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ farafin minnu bɛ kɔfɛ olu sɔnnen don AES ye olu bɛ fɛ an ka taa fédération yɛrɛ la an yɛrɛ min bɛ yen an bɛ fɛ an ka taa fédération de la maa si tɛ fɛ a ka tiɲɛ fédération ka an ka jamana saba kɛ jamana kelen an ka saba mais président kelen bɛ se ka sigi a bɛ se ka kɛ de façon tournante a bɛ se ka kɛ bon n y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ sigira ka kuma kalo wɔɔrɔ fɛn sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ sigira ka kuma ka bɛn fɛn kan o bɛ se ka kɛ confédération helvétique bɛ ten voilà donc mɔgɔw fɛ vote misɛnninw ka ca olu fɛ yen dɛ ni mɔgɔ hali buuru sɔngɔ la olu bɛ vote kɛ bon bɛɛ n'a ka école la an ye buuru an taatɔ école la sɔgɔma an ye buuru vote kɛ wula fɛ an seginmatɔ k'an ka tulu vote kɛ dɔw kɔni tɛ taa yɔrɔ si ne sɛgɛnna n'o de bɛ jamana lafiya an bɛ taa o sira fɛ o vote o ko hali sini sɔgɔma k'u bɛ se ka ji fana vote kɛ ne ko ni y'aw ka jamana kɛcogo nin bɛɛ jamana ni yɛrɛ t'a ta Barilabugu yan ka taga se Yirimajɔ ma aw ko i b'a boli miniti 30 jamana banna nka don o don vote b'u bolo jamana bɛɛ n'a ka réalité de don voilà c'est pourquoi démocratie ko in démocratie min bɛ kɛ France ani min bɛ kɛ Suisse kelen tɛ bɛɛ n'a ka réalité de don bon c'est pourquoi AES votation m'olu fɛ yen o ye kɔni sɔngɔ o sɔngɔ sɔgɔma ni wula a bɛ se ka vote ko 2 kɛ wa sariya don dɛ capitale ye Berne ye o y'u ka faaba ye maa 6 de bɛ ta 7nan o ye jamanakuntigi ye olu de bɛ jamana bɛɛ 6 bɛɛ mara n'olu ye mun décider kalo 6 dɔwɛrɛ bɛ na tuguni o fana bɛ se ka na ni État ye ko État kolomayɔrɔ bɔ yen ɲumanmayɔrɔ k'o ta ka continuer n'o ye canton 26 de b'u fɛ yen wa bɛɛ n'a ka drapeau don han u kɔni jɛlen don affaires étrangères police gendarme ani santé et puis kan naani de bɛ fɔ yen fana awɔ Suisse allemand bɛ fɔ yen italien bɛ fɔ yen français bɛ fɔ yen u yɛrɛ ka kuma roman bon n t'a naani bɛɛ dɔn mais n b'a dɔn ale ni fɛn tɔgɔ de allemand parce que u yɛrɛ ka Suisse allemand bɛ yen allemand fana bɛ yen italien bɛ yen ani français nin naani bɛɛ de bɛ fɔ Suisse kɔnɔna na donc AES ye espoir de ye parce que n'i y'a jateminɛ Union africaine tɛ yen bilen Union africaine da bɛ kuma jumɛn la sisan bon kalan jatigɛ kɔsa in na ko CEDEAO y'u ka ɲɔgɔn ye kɛ ko président si ma ye kɛnɛ kan
san 50 ɲɛnajɛ Ghana wa ko parce que ko Ghana cɛ kun ye AS mɔgɔw wele olu sera o kana taa show ka ye san 50 ɲɛnajɛ kɔni kɛra Ghana John Dramani Mama kelen de y'a kɛ maa si a guwanen don bɛɛ da la Alassane ko ka tasuma don a ka yɔrɔ la ayiwa ale bɛ ka yɛrɛ ka tasuma ɲaga an kɔrɔkɛ in Guinée Bissau o bannen o murutilen ma bon Macky Sall ni ka nɔrɔbila ninnu ale kɛlen don ka minnu bila a nɔ na ye hali n'u bɛ to ka jalon kuma la ka sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kalama mais olu fana CEDEAO ko man bon ten kosɛbɛ parce que CEDEAO mɔgɔw bɛ ka mun fɔ o t'olu fɛla ye tɔ in bɛɛ lajɛlen ɲɛ guwanen don Alassane t'a ka jamana kɔni to dagaba wulila ta k'a bɛ taa fɛn kɔnɔna fɛti kɔnɔnaw et puis tiɲɛ yɛrɛ la CEDEAO tun kan ka siran ka miiri ka taasi ka fɛn caman jateminɛ hali ni a tɛ kɛ AES ta ye u yɛrɛ tun kan ka sira dɔw ta par exemple Alassane filɛ ka min kɛ nin ye CEDEAO tun kan ka i kantigɛ da yira a la pour que jamana ka basigi ou bien Union africaine voilà an balo ye constitution ni fɛn falenni minnu kɛ ka assemblée cili ni fɛn minnu kɛ nin ye u tun kan k'u kantigɛ da yira o la mankanba wulila Sénégal u ma kuma o si la bon hali Laginɛ fana ayi Laginɛ kɔni n'a y'o cɛ ja komi yɛrɛ o kɔni vraiment mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲinɛ kuma la ko Laginɛ yɛrɛ bɛ transition na mɔgɔ bɛ ɲinɛ yɛrɛ n'a kuma ma fɔ yɛrɛ Benin fana filɛ nin ye bi mɔgɔ 50 ni kɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn sɔrɔdasi hakɛ min fagara ye u tɛ ka kuma institution si tɛ ka kuma Union africaine tɛ ka kuma u ma déclaration kɛ u m'a condamné maa si ma wuli ka t'u dɛmɛ aw ko force en attente b'aw bolo force en attente ta yɔrɔ ɲuman bɛ tɛmɛ Benin fɛ yen kan maa sɔrɔdasi 50 ni kɔ u ye minɛn minnu cɛ ne ko est-ce que an ka mɔgɔ bɛ ka ninnu gɛnni min kɛ o tɛ ka taa ninnu de nɔfɛ sisan parce que yan tasuma wulilen n'u nɔfɛ bon ne bolo nin kun kan ka kɛ sababu ye AES CEDEAO yɛrɛ bolo a kun ka leçon tirer mɔgɔw k'a fɔ ko tiɲɛ na AES mɔgɔw voilà a ye min kɛ nin ye an kun kan ka sɔn aw ta ma mais olu tɛ k'o si kɛ u tɛ se k'o kɛ bawo Tinubu yɛrɛ dalen don Faransi u tɛ se k'o kɛ parce que ale bɛ Faransi nin y'a kalo kelen CEDEAO tiɲɛna quoi manipulelen don o de la a tɛ se ka kɛ o ye bon c'est pourquoi AES espoir ye bi farafinna bɛɛ ka espoir de don hali farafin minnu bɛ kɔ kan espoir de don u bɛ fɛ a ka ɲɛ an bɛɛ bɛ fɛ a ka ɲɛ parce que n'a ɲɛna a bɛ kɛ misali ye farafinna bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an bɛ o sira de tagama quoi bon o de la an kan k'an jija AES ko in a kana tiɲɛ an bolo mun de bɛ kɛ sisan pour que a kana tiɲɛ ne y'o kuma fɔ ka ban o Kasim c'est à dire que min fɔ déjà société civile kan ka impliquer ka AES ka a ta ye ka jigi duguma ka kuma mɔgɔw fɛ ka a yira mɔgɔ la AES min ye a création a créelen don min kama bon autorités fana kan ka u sen lateliya dɔɔni AES construction na parce que ne fɛ a ka suma dɔɔni par rapport à défi minnu bɛ k'an kɔnɔ AES construction ka suma trop donc k'u sen lateliya parce que don o don défiw de bɛ yen défiw bɛ ka ko kuraw bɛ ka don an senkɔrɔ attaques bɛ ka bɔ fan bɛɛ attaque économique insécurité attaques bɛ ka bɔ fan bɛɛ donc an kan ka AES sigi sen kan joona walasa an ka se ka nin défi ninnu relever quoi o de ye ne hakilina ye. Ayiwa Fala an bɛ taa fan fɛ yanni an ka segin ka na ni an ka baabu ta ko laban kote ye ka kɛ ni AES ko ale ni Alizeri ko ye ɲininkali tɔw k'olu kɛ o kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan
ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écriture presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka si yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali Ambade Teduma Kanubao, Ample Domine ko bibina, Bela Jile Sigle Kudo ka temi nani kono anga jamana kono, Ashurula ni watina, no e Tever Rasul, atoko kadi chugomina, ate fanan kadi katemoga, Tever Rasul, kata shin furo kono, fika barada kono, anajabe nywana, Tever Rasul, nkeo ke katewuli, fonga benefunji kala, obana, ta butiki la doro, ikafoko Tever Rasul, benefunji lama, walima, Tever Rasul, nyamakulama, walima, a Jasmine, no mandiye, ase o fana be yino Tever Rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko Tever Rasul abe frogo chenyingono ninga seba samvala la ko Rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla Jasmine na ana simple an b'a fɔ sa n ko an ka babu kuncɛ yɔrɔ bɛ nin kana se professeur an y'a ye k'a fɔ Mali ni Algérie bila ko tɛ tiɲɛ don hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛma sɔrɔ a ko la n ye nin ko in na ye e ko nin waati in na Mali ale ni AES jamanaw u bɛ ka taabolo siraw caman ta bi an ye arajo ko kuma mɛn arajo voilà ko arajo kɔni zen k'a baara bɛna daminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko AES fangaba i yɛrɛ ye min fɔ o kan ka kɛ jamanadenw ye e yɛrɛ bolo bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan jamanadenw kana to Asimi ka san kelen ka dafa k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma se ka u maɲanga dɔɔni mun bɛ se ka kɛ san kelen kɔni banna dafara ka ban kalo 2 b'a n'a cɛ bon ko bɛ se ka k'o kɔnɔ koyi ko bɛ se ka kɛ a kɔnɔ mais ne bɛ min kalama structure caman de sigira ko bɛ AES dɛmɛ société civile bon a ma ɲɛ sɔrɔ an yɛrɛ yera a réunion camanw na bon n y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ o ye fiɲɛ ye dɔɔni nka an kan ka bɔ o kɔnɔ o ka to yen société civile ka ou organiser ka AES ko fɔ mɔgɔw ye bon hali n'u bɛna taa sara famaw na mais u ka sira d'u ma parce que société civile kan ka kɛ olu fana ka dɛmɛbagaw de don u juguw tɛ donc pour que ka baara ka nɔgɔya olu yɛrɛ bolo je pense que olu yɛrɛ de kan ka société civile encourager nin baara in kɛli u kan ka u encourager donc ne fɛ a ma tiɲɛ fɔlɔ a jɛngɛlen don mais a ma bɔn u bɛ se ka don nataw la hali an ka garam yɛrɛ an bɛ AES an impliquelen don AES ko in na parce que an ni CDM ye fɛn dɔ signé pacte dɔ signé donc an bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔ AES ko in na mais munna aw ma se ka fɛn sigi sen kan mun bɛ se ka lawaleya joona o kulu kɔnɔ ne yɛrɛ delila k'a kiiri bɔ aw ka mɔgɔ caman ouais parce que olu tun avancelen don kosɛbɛ parce que an y'an ka kulu sigilen daminɛ tuma min na an ye contact ta ni Mali ani Burkina mɔgɔ dɔw ye o y'a yira an na ko olu ni AES bɛ olu ni CDM bɛ contact la déjà donc o y'a ɲini an yɛrɛ fɛ k'an ka taa fara o kan parce que olu taara ɲɛ kosɛbɛ donc o ko tɛ ka lawaleya mun na ne bɛ fɛ k'o de faamuya munna an t'aw ye
wulikajɔ dɔw la i n'a fɔ fɔlɔ ninnu kun bɛ u ka fɛn ka yanama ninnu ni fɛnw kun bɛ kɛ cogo min na munna an tɛ ka aw ye. Bon ne fɛ jamana fana n'a taabolo de don a ma nɔgɔ dɛ jamana ko in ma nɔgɔ san. Aminu. Tile ka farin. Tile ka farin. Adu fana bɛ yen. Gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Pour que ka activité ninnu kɛ a ma nɔgɔ. Mais a tɛ se ka ɲɛ ni o fɛn ma kɛ. E kɔni tigɛlen k'a la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma jamanadenw bɛna wuli k'u sen don AES ko la ka se ka ko. Non tant que o ma kɛ AES ko tɛ sigi ka ɲɛ o. C'est à dire que an bɔra min kɔnɔ i n'a fɔ min CEDEAO ye. An b'o sira kelen de kan. Donc tant que n'an ma bɔ o kɔnɔ. Kana da jamanakuntigiw ma quoi. Donc n'an ma bɔ o kɔnɔ dɔrɔn les mêmes causes produisent les mêmes effets o b'o de fɔ. Ayiwa an sera baabu bayɔrɔ la. Kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ. Bon kuma kuncɛ kuma min ne fɛ n bɛ an lamɛnbagaw fo Gram tɔgɔ la n bɛ e yɛrɛ fo i n'a fɔ émission daminɛ na a bɛ baara minnu na parce que communicateurs de bɛ kuma di an ma fana pour que an ka se k'an hakilinaw yira jamanadenw ani an ka marabagaw ma donc n ka foli bɛ aw bɛɛ ye donc Gram Maya kɔni an tɔgɔ yɛrɛ de bɛ an ka programme yira groupe de réflexion d'action pour un Mali émergent o kɔrɔ ko an ye tɔn ye an bɛ hakili jakabɔ de kɛ an bɛ kɛwalew fana kɛ walasa jamana ka jamana dɛmɛ voilà donc an bɛ yen an bɛ se ka an labɛnnen don an bɛ baara kɛ an bɛ se ka baara kɛ ni maa o maa min bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ donc an ka tɔn kɔnɔ musow bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen cɛkɔrɔbaw bɛ yen baarakɛlaw bɛ yen mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ baara kɛ u bɛɛ b'an ka tɔn kɔnɔ mais an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc an bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'an ka hakili jagabɔw kan sur l'actualité donc an b'an ka hakilinaw di an b'a sɛbɛn souvent Mala yɛrɛ bɛ to ka taa plateau caman kan bon est ce que bi tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye plateau kan yan ani ne ka plateau ko tɛ tan quoi parce que kuma ma nɔgɔ. A bɛna na kɛ tan c'est vrai que an ye école karamɔgɔ de ye an bɛ balo kuma de la duga émission sigi yan ne nka kuma ma nɔgɔ parce que i bɛ kuma dɔw fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman b'i lamɛn dɔw bɛ yen u ka domaine de don u b'a dɔn ka tɛmɛ i kan bon a bɛ se ka kɛ kuma bɛ jɛngɛ dɔɔni. professeur a tɛ to kɔ koyi. voilà donc. aw tɛ fɛ fiɲɛ ka y'a o dun maanifin fiɲɛ d'a ma yen dɛ. yarɔ dɛ. f'a ka f'i ma k'i dafalen tɛ na aw ko fɔ a bɛɛ ka dafa a bɛɛ tɛ se ka dafa koyi o ye misiya ye ekɔli la sinon kɔni diɲɛlatigɛ la a bɛɛ tɛ se ka dafa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la an ka kɛnɛ kan bi ka na se ka an ka baabu k'an bolo min ye Gram mɔgɔ tɔw fana bɛ yan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye Mala ye Njayi ani an balima Sako an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ ka mɔgɔw fana bɛ yan min ye Fala ye maninkakɛ ale bɛ yan alamisa tɛmɛnen y'a sɔrɔ a bɛ ka Sangaw ka janjo kɛ bi a bɛ Bamakɔ yan sɛnɛkɛlaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Kawode ye ɲɔnɔnkɔnɔ na Eli Jara k'ale fo ka Isa Kante yɛrɛ fo min ye Ameri Kamate ka taa se Fofana ma ale ni Pate Kebe ofisiri Mopti ɲɛmaa ye ale k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Fala ye ni Keba a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11